show jabran lebo amunu bon la dungudu malikana ni maliko kanga folibo bela jelen to sigirol amana ke jien dugu hamin ba ka wakati ta kuma be ka sigi ka ngani kuna foni no makon foli belebele ba hambo ko yo kuma be hani wakati be biye jumai jouer kalo kile folo samba fla ani mo kan fla ma fo bela jelen ki bismillah nga kuna foni sanfe fana damne lamba damne na anka jamana nyama ka kuna foni menu yara koni la doni ka kene minisma mo uli yara kon tuma anka jamana kana munu luka bulo no bla seben yara kon kun kan akura tugu ka don afana soro ulu beta yal manu beto anka jamana ka ko ne ayira ka fa koni la jaraben kana ka ko bulo no bla seben kera ka ira ka fa ko minisma mo ko be kana sege kana anka jamana kono tugu nganga jamana nyama ulu koni ufana ufela fo menu koni ayira ka fa ko ulu koni sema ke usegini na ko ulu koni be mi fene nyunu fe ko de ko nu ko nana an ka jamana kono kutna siga bara fe ke ka soro an ka jamana kono nyama mammi la wala mine ka fa ku ko bu da do hada madiya aketa ngal kula wal ma ka wili ka yala han ka dugo kono ka soro ya mariya tu bolu ko an ulu kon tena jeno oyi ko minisma mo ba sigine mi ke kana ko be na bara o barake ko an ka jamana nyama ore folo ba sharia duma nyonu ka sika barake alisa nantora kuna funula hambola donia ka fo kullo ko kon nana defu alikara an ka jamana kono mi yere na kono yere la ka fo ko yuruku hale fanga ka bo kosebe kalan ko kungan kula ga ko nyina defu yere kono sera ka ke ka soro yuruku ko foi makala halani ministry misiglono kalan ko kungan kula hanan ka jamana nyama ka tesri ko nyina defu yere kono sera ka ke ka soro yuruku foi makala namba fo minima ko sujet jense no e fu de chize ko oshima soro alanyina mi yere kono kera foli belebele ba en baw ho shen folo yere de kono ni an ka jamana kono alisa hameta nga jamana nyama ka kuna funula mi namba wala dona ka foko Senegal ko temelin ko fa nga jamana nyama ali kon fene ya ka de mebla kata Abidjan ko ma ba ho yera la ka foko sa ka nga jamana yere de kon be de medoni dugunu numa saka ko ta fanfulala ali ka kene ambaru ko ba nga jamana hanini dugunu ni ko jamana nyama ali kon kuna funi aboka foko saka chama yere fene kon mena bla kata Abidjan ko fi wala sa kon bi se ku yere de meseliban kan ko la to ya mina alisa nantora ka kuna funula hameta jamana nyana bolu kun kan ko la o mi nanga jamana nyama yere bulo na bla sebe ka kenu ko ni jamana dugu holo ko nyana batuga min ko na yana ka fako dona na tola ko region tan kono to ko re kono mina ke an ka jamana konnana selkili kemen bidrunu woro o bana soron ka jamana kono ko communique me sheki ani wolonvla ore kon mena soron ka jamana hono ko stri ba kele ne binake no o kon ye ba mako e minyere ni mo ko mun yere kono siglon du ko ko kun kan ko nyana boli man ka jamana kono o do ni kuna foni yin boka bi alisa nandro ka kuna funula amta fintigla mo ka kuna funula mi namba la donia ka foka ke france ko ka fintigla mo mun ko ko mon ka jamana kono no be bolo ko force takba mo ko u ko ni bolo na bla seben bo ka ira ka fasa ko ni ko ni force takba mo ka barabani on ka jamana kono pe humi ko ni be damne juin kalo kle bisaba mi yere no ko ni ha kuna foni ya boka bimpi ame domine ko bi ko force takba mo ko holu yere kon tena barake on ka jamana kono bli yal u kon menase ki hu da yoro la kuna fonu be dona yi jamana warko kuna fonuna jakulu keren ne misigilo no farafina konna na be wile ko fond solidarité africain ni farafina jamana tan nani yare de kon bala nu daga yoro yare kon nu daga yoro ba no be Niger ka jamana na keren na nyami olu kon ye nyon dala jeke bololo sida sanfe o mi na ngam ministre misigilo no warko kuta kun kan kula ale yare kon yi sendo chala mi na kon ya nyini ne jakulu fe ku yare kon ka demedo on ka chakeda misenu ni wala sa ka jamana gelamba kono abseka bulika boyto gamna ayira la ka fakuni jakuli hasigira keren la wala sa ka farafina dugu deme ni war ko mi soro jamana kun kan ko nyana bol ma fugata se chakeda misenu ka ko yana bol ma ko biseka talike ni chakeda bayin ka war sombo kon na to gamna wala sa ko o jamana bon no la mi yere ni ministre ko ne anyunu fe ko nga jamana ko ni be gelamna ka kon ka deme ka do on ka jamana chakeda keren ne mawi
kunnafoni no be donna yanga jamana fintigila mɔgɔ ka kunnafoni la min nan b'a la dɔniya k'a fɔ k'an ka fintigila mɔgɔ yɛrɛ kɔni wililen no ka taa karibi bamaci wale mɔgɔ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la katipadi masina mɔgɔ n'olu ɲɛma n'o ye amadu kufa ye u daga yɔrɔ minnu be jɛnɛkaw fɛ teneku sege ani samakaw ka fɔrɛ kɔnɔna na fo ka taa se bankasikaw ka togoda la tɛnɛdon fo ka taa se arabadon ma a yɛrɛla k'a fɔ k'an ka fintigila mɔgɔ yɛrɛ kɔni wulila ka taa kariw la kosɛbɛ ni yɔrɔ ninnu na min na b'a fɔ ko tare k'alisa an be duwawu kɛ k'ala ka sedi an ka fintigila mɔgɔ ma ni bamaci wale mɔgɔ ninnu kan. O kunnafoni no be donna an ye jamana marada kunnafoni la o min an be taa kayikaw fɛ jɛkulu min sigilen no sɛnɛkɛlaw dɛmɛni kun kan koma n'a bɛ wele ko sasa kwa afrika ale ni association minnu sigilen no kaye sɛnɛ dɛmɛli kun kan koma olu yɛrɛ kɔni bɔra ka kaye sifina ka denmisɛnnin maa wɔɔrɔ laja bawo u kɔni ye sɛnɛkɛfɛn di ni mɔgɔ wɔɔrɔ ma walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka u yɛrɛ dɛmɛ cogoya min na u ka sɛnɛ kun kan ko la a yirala k'a fɔ ko ni sifina ka denmisɛnnin maa wɔɔrɔ yɛrɛ kɔni cɛsirilen no sɛnɛko la kosɛbɛ kaye dugu kɔnɔna na. Halisa n'an tora jamana marabolo kunnafoni la an bɛ taa Kulukurukaw fɛ yen min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko jɛkulu min sigilen no ji sanuman ko kunkan Kulukuru fo ka taa se yɔrɔ jɛya ma Kulukuru olu kɔni farala ɲɔgɔn kan ka jigin Kulukurukaw fɛ yen ka taa ɲɔgɔn dalajɛ kɛ yɔrɔ dalajɛ minnu taara farali kɛ ɲɔgɔn kan ka hakili jagabɔ kɛ walasa jinɔgɔ minnu bɛ Kulukuru dugu la fura bɛ se ka sɔrɔ a la togoya min na ani ɲama minnu bɛ Kulukuru dugu la fura bɛ se ka sɔrɔ a la togoya min na ka Kulukuru kɛ dugu jɛlen bawo a yirala k'a fɔ ko ni jinɔgɔ ninnu yɛrɛ kɔni ko a bɛ se ka kɛ bana sɔrɔ caman sababu ye ani a yɛrɛ kɔni fana bɛ dugu nɔgɔ o de y'a to ni cakɛda kɛrɛnkɛrɛnnen fila farala ɲɔgɔn kan ni Kulukuru sifina ka denmisɛnninw walasa u yɛrɛ kɔni bɛ se ka fura sɔrɔ Kulukuru jinɔgɔw la togoya min na. Halisa n'an tora marabolo kunnafoni la an bɛ taa Burɛmakaw fɛ min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kunnafoniya kɔni bɔra k'a fɔ ko bingani wale ko kɔni daminɛla Burɛm mara kɔnɔna na k'a fɔ bamaci wale mɔgɔ yɛrɛ kɔni bɛ taa bi Burɛm butigiw kan ka boli ni mɔgɔw mago ɲɛfɛn bɛɛ min de ye telefɔni ordinateur ventilateur wariw fo ka taa se u mago ɲɛfɛn wɛrɛw ma k'u bɛ boli ni fɛn bɛɛ lajɛlen ye fintigilamɔgɔ olu kɔni ye kunnafoniya di k'a fɔ k'olu bɛ k'u seko bɛɛ lajɛlen kɛ walasa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni dogolen no waleya jugu ninnu kɔfɛ ko k'u minɛ don n'a nataw la. Halisa n'an tora marabolo kunnafoni la an bɛ taa Bafulabekaw fɛ o min n'an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko jigisɛmɛso min bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la dumuniko ta fanfɛla la k'olu yɛrɛ kɔni y'u ka dayɛlɛ Bafulabekaw ka dugu kɔnɔna na ɲɛma ale kɔni y'a yira k'a fɔ ko ditigi si tɛ se ka tɛmɛ bɔrɔ kilo 100 kan u y'a yira k'a fɔ ko kaba tɔn 17 ko yɛrɛ de kɔni bɛ ni jigisɛmɛso in kɔnɔna na walasa kɔngɔ gɛlɛn ha yɛrɛ kɔni bɛ se ka kɛlɛ ni dugu ninnu na cogoya min na o kunnafoni kelen kɔnɔna na o kɔni y'a yira k'a fɔ ko ni feere k'a kɔni bɛna kɛ lɔgɔkun o lɔgɔkun de walasa ka kɔngɔ gɛlɛn kɛlɛ ka bɔ ni dugu ninnu kɔnɔna na min n'o kɔni y'a yira k'a fɔ ko kunnafoni kɔnɔna na halisa k'u bɛ hakililajigi kɛ k'a fɔ ko masina ko kaba bɔrɔ kilo 100 k'a yɛrɛ kɔni bɛ ka feere olu ka dugu la 8,000. Halisa n'an tora Bafulabekaw fɛ an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko sanjiba dɔ yɛrɛ kɔni nana Bafulabekaw fɛ min yɛrɛ kɔni ye tiɲɛni kɛ fo ka taa se adamadenw bolo minɛw so tɔ ani pano solaire k'olu yɛrɛ bɛɛ kɔni y'u ta sɔrɔ ni ɲagata in kɔnɔna na min n'u kɔni ye kunnafoni kɔnɔna na o y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ kɔni ma bɔnɛ a nin na nka ko in yɛrɛ kɔni kɛra tiɲɛni ye kosɛbɛ duguladenw olu yɛrɛ kɔni bɛ k'a fara ɲɔgɔn kan ka ɲinini kɛ k'a dɔn k'a fɔ mun ni mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni ye tiɲɛni sɔrɔ nin ko in na kosɛbɛ ka dɛmɛ don olu ma. Mali kunnafoni show jabara labaw ni ne bɛ dansigi bi kunnafoni la n'ala ma basi kan na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a kunnafoni yɔrɔ kɛnɛ kan an b'a fɔ ko bi ye juma hala k'a bɛɛ lajɛlen hamina ko nɔgɔya nka ɲani k'a kunnafoni datugu pewu pewu an b'aw ladɔnniya k'a fɔ ko seliba kalo ale yɛrɛ anw ka faaba kɔnɔ yan kun ni jamana ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni ye kunnafoniya bɔ k'a bin k'a fɔ ko seliba ale kɔni bɛ kɛ anw ka jamana kɔnɔ yan sibiri nata ni hala ma basi foyi kana ɲanu don cɛ an b'a fɔ k'ala k'a musaka ko nɔgɔya denmansa bɛɛ lajɛlen ma a k'an bɛn.